أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد رفيع درجة ودود فلين تنين وان من لو كان يزيد بيسو في باب بلاد لما كان مسودم سن ما قربا مالك كنا أن مالكو كم هو بكي سؤالين بانان واتينا أدونا فلك كرنين بيه كفا بسم الله كجم كم منديكا تربو كنا نيانس كله نالا سنا بروفيسور السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته نيانس كله أنا تربو كنا جم كم كنا أنا مدو بابو كنا فل دي كان بابو الحمد لله سلام بيفوكي ورنمانو كفام بي zikri prisi kan ba bela jale fo kan ngana na ma ante 50 nyina me promoteur farafo ko fe professeur ko wati be ko nando na trobu kena kono ni ambe ko bamono meza na kele fo ko ni ambe ko joni ko na di fo so woni da fo ko sabu meche professeur bi sigiya ka bela du na la mini bef ko professeur tega ba ko ci masa be ma bolo be la turu sula kadam ne nina kana bela sigi musala ko balma ke do anu denge anu ka kalandi o ko fandi nyina kambe haketo nyira nga karamo ko fe kera ngana ma bela du ba mono kumbufu silane afinya na borula ya wati be ko bela du ba mono yi fendo jira professeur la chendo la tour fleni ni ya laje doni universal lidu donani musodo de la ka baro kaka muso ko ni aha Allah ka be do la tour muso ko ni ambalo musodo do ale ko ma ko professeur nugo ha ay trobula adaman kelin peri na na gare kaso ako ko ne be ga la truda be ga la truda mi mun no jo fay me trobina adaman kelin peri na na da ere kaso ma yoro resoro aba yoro resoro bo asoro chido ri bani mogodo che kodola war kodola ako ne ga trobinda ka akolaje ba ere be la trudo ngoju la trudo no do ne Allah abi trobudo ayre de la truinda kone ga la tru manai ne donc bana konna na adama kilimpe na ga ayre sora kaso on no ti flak ma on fe adama kilimpe akaso ambe sigi kana la tru laje ni adama yelema abi an mangoshidi est-ce que trobuina mangoshi bi wan folo ni mangoshi bi we ni mangoshi ti we kala no bolo sara fara c'est tatu kala to ga cham ba adama kelempe aka so no ga mangomba no so ngo bongo ni war ko imbita bita nga ko inga ka suma ma bi ngana bo nga asragati ngo nindo ayala la pa ko professeur ko cheno ako ne ni kala end ako ale la turu kala end Allahu akbar ni ora la professeur bi profiter comment va karamo nyala na mi dalu kala ngaka kala ne ni mo bi doni kala kala bien serendo ake dorima tolérance dalu kola siga tala de dobina sigi ere karamo ga fe commerçant do mais abe mundo la tula itodo ita sura ere to siga tala donc sila akona mako ni adamai akwa lebe mundo ala akona masare be ke kanisaka namasa Allahu akbar ako namasa gere wolo vla ako ade bodi donna ni ya saraka namasa inti mona affaire na titiket Allahu akbar ako namasa gere di ni saraka ako ale ya kala endi otukala ndaro yoga bona ngai ya famu ko jugu nebe mundo ala opio woroe ani fendo wera kaja aka chanko sobe maintenant akone mako professeur ako tiendo parce que kuma imbe be nyansoro ngo war ko yi ni mi kere nga akoko nga suma gardiga iba soro men gardiga ngo nga suma ya famia ongo nga saraka ni ayala la kwa ako wako professeur ako ne bini saraka ndoni na masa gere wolum vladi Allah bi na masa gere wolum vladi ni bi adaman saraka keta ako iba marati ako na ni na masa fenata ako wako na gardiga na tetke Allah sila do anniversaire do ne jedra e ga adama kilimpe aka so trop dalo ye fendo fanya na yiri munu fanya na la do era ne ya yiri fa adama yiri fa ne guna fanya na ga jija ka guna nyini ngako ongale na basa giri de fonia Allah o kama iba doni kabako ka bokwa parce que muna adama bi se ka de masa we se jo kilimpe bi se ka fe nyana ne ga bita soro yiri do be fe
o me munu ma da n e yɛrɛ bɛ yiri dɔ fɔ de b'a la k'olu da olu t'o dɔn ɛni ko manden sunsun i bɛ taa sɔrɔ dɔ b'a dɔn n'i ko sunsunfin i bɛ taa sɔrɔ anw fɛ yan dɔ bɛ nin dɔn ɔ walima n'i ko kalakala bilenni mɔgɔw b'o dɔn wala bilen cɛn mɔgɔw b'o dɔn maintenant i bɛ taa sɔrɔ n dɔ bɛ taa yiri dɔ fiyɛ la ka fɛn dɔ fiyɛ la de b'a la k'e da e ma don e t'o b'a la donc anniversaire don donc sira o kokumu kama ne ka recherche kɔnɔ n y'a sɔrɔ 96 ka farin 96 awɔ tɔrɔdɔrɔ b'o dɔn 96 a bɛ fɔ de ma ko Daniel o de laturu ye e kun b'o dɔn a la 96 point tɔmi hakɛ min b'a la ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ d'i ma bisimila professeur o di yan an ka taa ayatul kursi kɔnɔ n bɛ laturu bɔ sisan tɔmi yɛrɛ bɔ sisan ayatul kursi kɔnɔ bisimila kursi ko cogo di ko Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khuzuhu sinatun wala nawmun mi joya i bɛ jɔ ye wala nawmun i b'o kɔrɔ dɔn wala nawmun ko ala tɛ sunɔgɔ fiyewu mais wala in an k'o bula wala n'i y'a hindu bɔ a bɛ bɛn 77 ma an k'o tigɛ an b'o 37 awɔ n mago t'o la nawmun sunɔgɔ yɛrɛ arabukan na o fɔ ma ko nawmun nunu o ye 50 machine ta kɛ i k'a jate bisimila professeur a bi taa ŋari kojugu a sɔnna ta n'ala sɔnna nawmun arfu saba de don nunu o ye 50 ta 50 wa plus o ye 6 mimu o ye 40 plus 40 a bɛ kɛ 96 voilà 96 bon laturu tɔmi fana bi bɛɛ tɔmi 96 de ma n'i ye sedo la ye tɔmi 5 don n'i ye adama la ye tɔmi 7 don n'i ye malijo la ye tɔmi 5 don n'i ye jitigi alba la ye tɔmi 7 don n'i ye taliki la ye tɔmi 4 don n'i ye inzan la ye tɔmi 6 don n'i ye lamara la ye tɔmi 7 don n'i ye alimangosi la ye tɔmi 7 don ni Alahu Taala la i bɛ taa sɔrɔ tɔmi 6 don ni Masa Sulemana la i bɛ taa sɔrɔ tɔmi 6 don ni Sawu Badara jigi sigi dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ jigi ye 6 ye ni ye Nuhu na ye dun fana ye 6 ye ni Garayani la i bɛ taa sɔrɔ tɔmi 5 don ni ye Zumana la i bɛ taa sɔrɔ Zumana ye tɔmi 6 ye ni ye Lawusana la ye 5 don sigi Musa ye 8 professeur n'i y'a tɔmi bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ bɛn 96 ma 96 de bɛ bɛn nawmun ma fɔ bi n bɛna daga dɔ dilan ka da mɔgɔw ma professeur bisimila o daga in sigi Musa de don wa Daniel fana laturu dira mɔgɔ min ma o a bɛ fɔ de ma ko Daniel o de Idrissa wala Idrissa o Daniel fana n'i y'a hindu sigi arabukan na o fana bɛ bɛn tɔmi 96 tɔmi 96 n'i y'a fana sigi Daniel tɔgɔ n'i y'a numérologie bɔ o fana bɛ bɛn 96 Allahu akbar Daniel n'i y'a numéro fana bɔ o bɛ bɛn 96 wa laturu fana so fana o y'o 96 kelen Allahu akbar c'est la kabako bɛ nin kɔnɔ sila n bɛna n profiter yan professeur ka n bɛna maa 30 ta bisimila n bɛna daga dɔ dilan sigi Musa la sila ka jama kɛ ka i ka yɔrɔ ban mɔgɔ kana ban nafolo kana ban jigiya kana ban n bɛna daga dɔ dilan o daga in sila n'i ye nin daga in sɔrɔ n bɛ se k'a f'i ɲɛna ko professeur bɛ garantie d'i ma i kale kana sira foyi la fifɛ daga in kɔni daga in sila cɛ b'a ko tile 8 muso b'a ko tile 8 a bɛ ko a tɔmi jate la sila n'i ye daga in ko n'i y'a ko ni diɲɛ hami o hami ye ala b'o ko dɔ nɔgɔya Allahu akbar a fɔlɔ mɛ i bɛ kabako dɔ y'a la fo ka t'i sa i tɛ mɔgɔ langoloya i mana kɛ diɲɛ fɔ hali n'e nan'i sigi a sa jama min na Allahu akbar hali n'i donna hali n'i taar'i sigi kulu sanfɛ mɔgɔ b'i sɔrɔ kulu sanfɛ commerçant n'i sigi yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ i ni jama ti ban puis jama kansanama tɛ dɛ jamana ni nafolo mɔgɔ bɛ na ni hɛrɛ de ye k'a ta k'a di ale b'o kɛ donc sila ni ala sɔnna ambulance ma n b'o dayɛlɛ daga in takan b'a la kɛcogo fana b'a la utiliser cogo b'a la donc n'i ye mun y'an wele inbox la professeur yɛrɛ bɛ daga in d'i ma donc i b'a sɔrɔ cogoya min na n'i b'a utiliser cogoya min na o kɛcogo bɛ ɲɛ f'i ɲɛna ni ala sɔnna daga in a bɛ ko tile 8 cɛ b'a ko tile 8 muso b'a ko tile 8 daga in tana ye fɛn min ye o fana bɛ f'i n'a sɔrɔ i ye wari ɲinina de hamina ko foyi tɛ ne la ni wari tɛ ɔ kolonkisɛ ni dɔrɔmɛ kelen ni wari biye dɔ bɛ f'i ye i b'o bila la ni nɔnsi jalan mais an yɛrɛ b'o kɛ awɔ
k'a fɔ professeur min fɛ k'i ka daga in da mɛ mɔgɔ bɛ nafolo dɔn de la sigi Musa nafolo dɔnɔ an bɛ nɔnsi jalan kolonkisɛ dɔrɔmɛ kelen kelen ani wari piye kelen bɛ jeni k'o mugu k'a la sila n'i y'a munni daminɛ nafolo de bɛ na o ye mɔgɔ mun mɔgɔ bɛ dɔrɔn wari dɔrɔn tɛ ko wɛrɛ nɔfɛ professeur ne bɛ nafolo dɔrɔn nɔfɛ sigi Musa la an b'o fara a kan a faamuyara ni Ala sɔnna professeur k'a bɛna mɔgɔ joli ta ni baara in na sila an bɛ mɔgɔ 30 ta mɔgɔ 30 d'accord ni Ala sɔnna Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan mɔgɔ min bɛ k'i bɛ fɛ ka dɔ sɔrɔ professeur ka nin daga kofɔlen na i bɛ weleli kɛ nɛgɛjuru sira min bɛ ka boli janw ɲɛfɛ professeur ka nɛgɛjuru sira ye n'i y'o kɔngɔ a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni Ala sɔnna minnu bɛ Mali kɔ kan a bɛ indicatif kɛ 00223 77 18 13 94 n'i y'o kɔngɔ i ni professeur bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni Ala sɔnna i kan k'i ta sɔrɔ cogo min na professeur bɛ o ɲɛf'i ye ni Ala sɔnna professeur ne tun b'an bolo bi turabu kɛnɛ jɛmukan kɔnɔ